Biye tarata ye janvier kalo tile 28 san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya o jɛnsɛ kunu tɛnɛ don janvier kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kari don janvier kalo tile 26 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw ye olu bɔla ka wulikajɔba o yɛrɛ kɔni kɛ Tɔnbɔkutu marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲafuke a yirala k'a fɔ u ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɔla ka banbagaci jɛkulu maa caman ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbagaci jɛkulu ɲɛmaaba dɔ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni ɲininen no a bɛ wagati jan o yɛrɛ kɔni bɔ ni a bɛ wele ko Abu Zimani a yirala k'a fɔ wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale bɔnɛna ani na u y'a yira tuguni k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ni ma ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni minɛ tuma min na o yɛrɛ y'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni tun b'a la ka labɛn o yɛrɛ kɔni dɔw kɛ labɛn minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u tun bɛ ka bingani wale minɛn caman ko o yɛrɛ kɔni labɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka bingani wale ko o yɛrɛ kɔni sabati ka sɔrɔ maa ma bɔ a kalama o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ o janvier kalo tile 26 kelen kɔnɔna na san 2025 la an ka lakana tigilamɔgɔ u bɔra ka bingani wale tigilamɔgɔ ka jurunin dɔ o yɛrɛ kɔni minɛ min yɛrɛ kɔni bɛ se k'u dɛmɛ ka bingani wale ka ale yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya fɛn min yɛrɛ kɔni ye état-major général ya a bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma u ka ni wulikajɔ in na an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. Tɛnɛ don janvier kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na don min kun sugantilen no ka ɲɛsin douane maaw ma journée internationale de la douane a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni waleyala samakɔkaw olu fɛ yen nɔ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni an ka douane ale yɛrɛ kɔni dagayɔrɔba bɛnnen no ye ma o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ɲɛma caman o yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro marabolo ɲɛma ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ kun bɛ nin kɛnɛ in kan o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Yakuba Katile ni ale ye Mande ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaba ye u bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin douane maaw ma u ka wulikajɔ la u y'a yira k'a fɔ kabi douane maaw olu yɛrɛ kɔni sera ka u ka marabolo kofɔta in ka ale yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko olu yɛrɛ kɔni ma tanya fɛn foyi la i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jibondon ye k'u yɛrɛ kɔni o caman sɔrɔ u ka marabolo kofɔta kɔnɔna na ko u ma nimisa foyi ka o sɔrɔ a la ministre de l'économie ni ale ye sɔrɔ ministre ye Aluseni Sanu ale yɛrɛ fɛnɛ tilala ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin douane maaw ma u ka wulikajɔ la ka sanga ni san 2024 a yɛrɛ kɔni tilala tuguni ka défi ko o yɛrɛ kɔni lase walasa u bɛ se ka wulikajɔw ka o sigi sen kan ka sɔrɔtaw ko olu yɛrɛ kɔni ladon san 2025 kɔnɔna na. Ka sanga ni kalanko kunnafoniyaw kɔnɔna ye Senu ale yɛrɛ kɔni bɔla ka communiqué bila u y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen alamisa don janvier kalo tile 23 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye médecine kalandon ye an ka sanfɛ kalanso ma olu yɛrɛ kɔni bɔla ka manifestation ba o yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla k'u ka dusuma kasi u yira u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ma ko b'u ka burusu la ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka allocation min yɛrɛ kɔni b'u dɛmɛ k'u ka dépense misɛnninw kɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Senu ye ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bilala ko a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ k'a yirala k'a fɔ nin ma ko fɔta ninnu u yɛrɛ kɔni ka wariw sarali ko o yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ ni ala ye janvier kalo tile 24 yirana fo ka taa don février kalo tile 5 la san 2025 kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye état ale yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ kabi novembre kalo tile fɔlɔ la san 2024 kɔnɔna na ka sefa wari miliyari 7 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa kalanden ninnu u yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka dépense misɛnninw u kɛ n'o ye. An bɛ taa an ka ba Maliba ale région fɔlɔ la Kayikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen juma don janvier kalo tile 24 san 2025 kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wulikajɔba kɛ Kaye marabolo kɔnɔna na Kaye ale yɛrɛ kɔni marabolo ɲɛma u y'a yira k'a fɔ u bɔla ka u ka monument min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko monument des martyrs o yɛrɛ kɔni birikiden fɔlɔ o yɛrɛ kɔni dala min yɛrɛ kɔni musaka yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 10 ɲɔgɔn kɔ la u y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni baara in yɛrɛ kɔni bala ka kɛ ni u ka mairie o yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ o sɔrɔ ye. Ka sanga ni kiri tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye an bɛ taa Moptikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛ don janvier kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na Mopti ale yɛrɛ kɔni kiri tigilamɔgɔw bɔla ka maa 40 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni bisimila maa 40 ninnu yɛrɛ la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka lakana tigilamaa dɔw ye olu yɛrɛ kɔni b'o la ani maa gansan dɔn u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ni maa ninnu ka kiri yɛrɛ kɔni tigɛ kun min na sa o de ye ni maa ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni dɔw sɔrɔla suɲɛni na a dɔw yɛrɛ fɛnɛ u y'a yira tuguni k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ la fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kɛlɛkɛminɛnw ye olu yɛrɛ kɔni bayɛlɛmali kojugu la.
an bɛ taa bakansikaw olu fɛ yen nɔ u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko dɔm ni a bɛ sege ale ye commune fɛ a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 26 san 2025 kɔnɔna na bingani wale tigilamɔgɔw bɔla ka taa bingani wale dɔ kɛ ni marabolo ko fɔta in yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɛla sababu ye k'a to maa 7 ɲɔgɔn kɔ u bɔnɛna u ni na maa 7 minnu yɛrɛ la a yirala k'a fɔ musolaka kelen o yɛrɛ kɔni b'a la fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin duguden ninnu u bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ dugu in ale yɛrɛ kɔni sumalen no min bɔnɛna ani na an bɛ ala deli ala ka bada ne ma k'o di bɛɛ lajɛlen ma halisa ala ka jamana in basigi an bɛ taa dogo firi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina a yirala k'a fɔ contretemps o yɛrɛ kɔni bɛ nin marabolo kofɔta in kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye dogo firi a n'a lamini olu b'a la ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛ ka samiyɛ filanan ko o baaraw waleya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ u caman b'a la k'u ka jaba baaraw ale ni malo baaraw kɛ o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye bingani wale tigilama dɔ ye a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka taa ka to u dogo firi ale yɛrɛ kɔni marabolo kofɔta ninnu na ka to ka fɛn min ye sɛnɛkɛla ninnu ye ka to k'u lajɛ o hokumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kun tɛnɛn don janvier kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka mugu ci sɛnɛkɛla ninnu na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa kelen o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ni ale bɛ wele ko kawu babi fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugu firi marabolo ma u yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni wele bila fanga tigilamɔgɔ ma u y'a yira k'a fɔ lakana tigilamɔgɔ u yɛrɛ kɔni bɛ taa u ka marabolo kɔnɔna na ko nka ko u yɛrɛ kɔni tɛ mɛn yen nɔ ko u bɛ se k'a fɔ ko u bɛ taga yen nɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka dugu dosolakaw ye k'a bɛ wagati damadɔ u yɛrɛ kɔni bɔ k'u ye marifa minɛ u la u yɛrɛ kɔni b'a la ka wele bila lakana tigilamɔgɔ ma n'a sɔrɔ n'u yɛrɛ kɔni bɛ se ka na wulikajɔ u yɛrɛ kɔni kɛ walima n'a sɔrɔ n'u yɛrɛ kɔni bɛ se ka donso to yen nɔ u bɛ se ka lakana ko o sabati u ka marabolo kofɔta in kɔnɔna na an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi min bɔnɛna ani na ala ka bada nɛɛma di ani alasalamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni farikolo ɲɛnajɛ ale kun kan ko ye fɛn min yɛrɛ kɔni kan 2025 a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tirage au sort baaraw waleyala min yɛrɛ kɔni hokumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka samata sɛgɛw olu yɛrɛ kɔni y'u yɛrɛ sɔrɔ groupe fɔlɔ ale kɔnɔna na groupe fɔlɔ o y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni denbayalen don ni jamana naani fɛn min yɛrɛ kɔni Maroc Mali Zambie ale ni Comore an bɛ taa bazi awusa a yirala k'a fɔ ni marabolo kofɔta ninnu bɔlen don ka wuli ka jɔ ba o yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka dingɛseriw o yɛrɛ kɔni kɛ ka samiyɛ ka ale yɛrɛ kɔni kunbɛn o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka nin baara in kɛ baara in yɛrɛ kɔni kunganiya o bɔla maa minnu na sɔn o de ye maa minnu bɛ wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ji cɛnni kɛ n'o ye ka ale kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tuguni ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila maa minnu ni olu dagayɔrɔ bɛnnen don jidaw ma walasa u bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ ka sababuya kɛ ji kɔlɔlɔw n'a cogoya ye kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Etats-Unis kɛrɛnkɛrɛnnenya la Los Angeles ale sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Hollywood ni a yirala k'a fɔ nin quartier in ye dagabana quartier nin jamana kofɔta in ale kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni denbayalen don dagabanamaw olu yɛrɛ kɔni na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ kabi janvier kalo tile 7 san 2025 kɔnɔna na tasuma o yɛrɛ kɔni bɔlen don ka ni marabolo kofɔta in yɛrɛ kɔni minɛ min yɛrɛ kɔni kɛlen don sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni u ka tournage ye ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni u ka production ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ jɔlen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ nka u y'a yira k'a fɔ tasuma ye a yɛrɛ kɔni ma fɛn kɛ studio la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni sari minnu bɛ nin dugu kofɔta in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni jɔla k'u ka so tagatɔ la o yɛrɛ kɔni lagɛ tasuma fɛ tasuma a yɛrɛ kɔni bɔla ka cɛnniba o yɛrɛ kɔni kɛ nin marabolo kofɔta in na min yɛrɛ kɔni kɛla dusuma kasiba ye Hollywood ale yɛrɛ kɔni maaw ma ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛ sini ni Ala man ka jɔn na